Malikura laminikɛlaw an ka foli baw ye. Malikura a sigira nin wagatinin na. Malikura bɛ kɛ tɛnɛn ka taa bila jumadon na. Nɛgɛ ɲɛ 5 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 5 ani sanga 30 la. Aw tulo bɛ ani aw ɲɛ bɛ aw denkɛ n'aw balimakɛ Modibo Danbele kabi Washington DC. Walasa an b'a fɔ aw ma aw danse kɛnɛ kɔnɔna la. Malikura ka bi kibaruya kumaba a bɛna boli ninnu de kan. Yani dɔgɔkun damadɔ cɛ, dɔ bɛna fara buru sɔngɔ kan Mali kɔnɔna la ka sababuya kɛ bɛnkan dɔ mun sɔrɔla farinitigiw ani minisiriso mun janbɛ ni kɔɲa in la. Aw kana taa yɔrɔ la, an bɛna nin walawalaw ye sisan. Mali jamana ka nɔminɛlikɛla kiritigɛla ka ɲɛsin dantɛmɛ waleya minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira kan. Ale ye hakilila baro sigi kɛ ni kunnafonidilaw ye. Mariam Kuyate ale bɛna walawalali kɛ Kulubalikɛ a ye kuma minnu fɔ. Bobo Julaso Sanu Jɛnɛba ale bɛna kuma dajuguya kuma mun bɛ ta ka ɲɛsin muso minnu lajɔlen don u ka jigini wagati la ani sariya sɔsɔli waleya minnu fana bɛ ta ka k'u la. Sibiridon Taiwan jamana ale bɛna ka jamana ɲɛmɔgɔya o kalafili o kɛ. Shin jamana a ye kangariba gosi ko ni kanabilali hakilila fɛn fɛn taara u bɛn'u sɔrɔ sira kan u ɲɛ. An bɛ sɔrɔ ka na laban ni farikolo ɲɛnajɛ o kibaruyaw ye. Balimaw ninnu de bɛna kɛ bi Malikura ye. An y'a fɔ an ɲɛna jamukan daminɛ la, Mali kɔnɔna la dɔgɔkun damadɔ bi kɔfɛ ko dɔ bɛna fara buru sɔngɔ kan k'a sababuya kɛ bɛnkan dɔ mun sɔrɔla farinitigiw ani minisiriso mun janbɛ nin kɔɲa in kan. Mariam, e bɛ mun ni kalama nin kɔɲa in kan? Mali kɔnɔ buru o bɛ dun ka caya kosɛbɛ maaw fɛ. Buru dilannaw yɛrɛ ka fɔ la ko buru hakɛ min yɛrɛ bɛ dilan tile kelen kɔnɔ Bamako k'a ka ca ni buru 480 ani 80 ye. Ka da o nafa kan, Mali buru dilannaw ani minisiri min ɲɛsinnen don jagoko ma u y'a yira ko dɔɔni bɛna fara buru bonya an'a giriya kan. Ni hakilina in tala kun min na, Ahmed Danbele ale ye Mali buru dilannaw ka tɔnba ɲɛma ye, a bɛ a kun fɔ an ye. Bon o sɔrɔla ko caman fɛ, jateminɛ caman de kɛla parce que groupe min an fɛ yan waati min na a y'a sɔrɔ a bɛ 60 cm la. Mɔgɔw ka concurrence déloyale de kɛra sababu ye k'a sama ka taa bila fo 80 cm la. N'i y'o jateminɛ k'a lajɛ, bon a tiɲɛta ka ca, bon buta kɔnɔ, bon a bɛ ja joona. An y'a lajɛ k'a fɔ a ka segin a nɔ na ka na 60 cm la min b'a to bu bɛ k'a kɔnɔ, a bɛ se ka bila ka mɛn k'a sɔrɔ a ma tiɲɛ. Bon o bɛ se kɛ sababu ye gɛlɛya min b'anw yɛrɛ kan ka baara la a bɛ caman bɔ a la. Bon mais prix kɔni bɛ to a nɔkɔrɔ la, prix ma changer, prix bɛ to a nɔkɔrɔ la. 270, 135, buru bɛ to la 27 ani 34 prix bɛ to la. Ka sanga ni hakilina in ma, Mali consommateurs ka lafasali tɔnba olu b'u ka yetaw fɔ. Abdul Wahab Diakite ale ye o ɲɛma ye. Yoku ye fɛn min kɛ a bɛ consommateurs nimisi wasa kosɛbɛ. Consommateur ta tɛ sɔngɔ dama ye. A ka kɛ fɛn min ka ɲi, a kana tunu fana. A ka laɲini min fana b'an bolo sisan o bɛ kɛ buru tacogo wɛrɛ ye. Vraiment buru tacogo an nimisi ma waso la kosɛbɛ cogo si. A bɛ tacogo bɛɛ la u bi sigilen bɛ a tɛ datugu fiɲɛw bɛɛ a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye. Maa dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko dɔ farali buru giriya kan ko ɲuman don, ko nka dɔ tun ka kan ka bɔ buru sɔngɔ na ko n'a ma ɲa farini dilan usine o b'an fɛ yan Mali jamana kɔnɔ. Aja Kulibali jagokɛla don. Hali n'u ye dɔ fara buru kun kan cogo o cogo u ka lajɛ ka dɔ bɔ buru sɔngɔ la. Hali n'u ma dɔ fara kun kan u ka dɔ b'a sɔngɔ fɛnɛ la tuguni. Parce que furu buru bonya ko tɛ o, prix de ko don parce que a prix ka ca kojugu. Dɔrɔmɛ 60 a ma nɔgɔn dɛ, halisa u k'a to 50 la. Ni dɔw hami ye sɔngɔko ye, dɔw fɛnɛ bolo buru ka kɛ qualité ɲuman ye. Tatu Ture secrétaire do. Hakilina ɲumanba de don parce que an ka buru ninnu caman bɛ yen a ka fɛgɛn de, ka fɛgɛn wa caman ye fara de. Ni yɛrɛ de b'a dun yɛrɛ a bɛɛ bɛ kɛ fara de ka bɔn duguma. A dun yɛrɛ bɛ fɔ ko buru mɔnɔ dumunikɛyɔrɔ la n'ale bɔnna taamaga k'a la buru yɛrɛ bɛ mɔgɔw danga de. Donc ni hakilina ɲuman ta n'a girinyara ka tila k'a ka magaya o de ka ɲi. O b'a to a bɛ dun ka ɲɛ a bɛ nafa ɲɛ mɔgɔw ye. Ni hakilina min talen filɛ jagoko minisiri ani buru dilannaw fɛ n'o ye ka dɔ fara buru giriya n'a bonya kan o bɛna don ba la février kalo daminɛ na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Sabula wurikajaw bɛ senna ka ban. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.
Alibi an bɛ tɛmɛ ni Mariam ka faseri kuma ye. Mali jamana ka nɔminɛlikɛla kiritigɛla ka ɲɛsin dantɛmɛ waleya minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw kan ye hakilila barosigi kɛ ni kunnafonidilaw ye. Mariam Kuyate Kulubalikɛ ye mun de fɔ ni an bɛ se k'o kɛ somɔgɔ sama ye nin kɔɲa in kan. Mariam? Mali kɔnɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko maa caman de bɛ yen nɔ minnu tɛ bɔlɔlɔsira sariyaw dɔn n'o yɛrɛ kɛra sababu ye maa caman bɛ ka a sariya sɔsɔwalew kɛ ni ka kasoladon lase u yɛrɛ ma. O de kama procureur min sigilen do cybercriminalité koɲɛw kama Mali kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ k'a b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka bɔlɔlɔsira sariyaw ɲini k'a dɔn ko bawo baga tɛ kɛ maa si ma k'i minɛ. An ka procureur Adama Kulibali lamɛn. An y'a ye a seginna mɔgɔ caman ka kumaw la k'a fɔ ko datuguli bɛ kɛ an fɛ yen kojugu. Halisa an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ an ti mɔgɔ si bali a miirina fɔli la, an ti mɔgɔ si bali a hakilina fɔli la, an ti mɔgɔ si bali k'a ka kunnafoni di o t'an ka ci ye. Fo mɔgɔw ka faamu k'a fɔ bɔlɔlɔsira ye bɔlɔnba de ye. Bɔlɔnba in kan e ka taa sigi ni ladamu bɛ yen a ka gɛlɛn i ka se ka sigi bɔlɔlɔsira fɛ ka fɛn fɔ min bɛ se ka dangari mɔgɔ ka hɔrɔnya la, min bɛ se ka dangari mɔgɔ ka adamadenya la, min bɛ se ka dangari mɔgɔ danbe la, a ka gɛlɛn. Mais bi o de kɛra an taalan ye bi. Donc fɛn o fɛn de bɛ se ka na ni c'est-à-dire basigibaliya ani n bɛna fɔ cogo di mankutu tiɲɛw ni dansago walew ye bɔlɔlɔsira sanfɛ an tɛ se ka an sigi k'o lajɛ o ka kɛ. O yɔrɔ in na n bɛ welewelemada de bila fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nin baara in tɛ ne kelen ka baara tɛ, Paul kelen ka baara tɛ, même presse kelen ka baara tɛ, fasoden bɛɛ maliyɛn bɛɛ de ka baara don. Parce que a dabakun ye an bɛɛ de ka se ka c'est-à-dire que se ka sigi hɛrɛ la, ka se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ hɛrɛ la, ka se ka hadamadenya kɛ bɛn kɔnɔna la. A kunnafonidi kɛnɛ kan procureur y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ ale sigi don ma n'o ye san tɛmɛlen juin kalo kana bila bi la k'u ye baara caman de kɛ bɔlɔlɔsiraw kan. Mais nin y'a kalo 6 jate parce que depuis juin de danaya dara an kan au conseil a tɔgɔ conseil supérieur de la magistrature fɛ k'an bila ni baara ninnu na. Donc a ma mɛn an tɛna se ka to k'a fɔ ko bɔlɔlɔ bɛ to a yɛrɛ ma ko mɔgɔ tɛna kɛ min b'a kɔlɔsi. Donc an fɔlɔla ka baara daminɛ. Donc o baara daminɛ ni bi cɛ kuma kɔnɔna la n y'a yira k'a fɔ an ye damakasi 232 de sɔrɔ. Donc o damakasi 232 in o tɛ minnu na procureur yɛrɛ ye sariya sɔsɔ wale dɔw ye n'a ye nɔminɛli k'olu la o n'olu tɛ fɛn suguya kelen ye. Donc o fɛn ninnu bɛɛ kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ an ye kiiri 28 de tigɛ. Kiiri 28 ani dossier 14 olu dira sɛgɛsɛgɛlikɛla ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko cybercriminalité ale sigila sen kan Mali kɔnɔ kabini san 2022 yaasa ka dankari an ka kɛwale minnu bɛ ka kɛ an yɛrɛ fɛ bɔlɔlɔsiraw kan min n'an ka laadaw tɛ taa fewu. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an b'a ɲɛsin Burkina Faso jamana ma. Sanu Jɛnɛba ale bɛna kuma dajuguya ani sariya sɔsɔ waleya min bɛ ta ka ɲɛsin muso lajɔlenw ni minnu nana jigili wagati la. A wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin kɔɲa in kan. An ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Sanu Jɛnɛba. Den tɛ wolo naga-nagara kɔnɔbara bɛ da don ni tɔrɔkɔ ye k'a lamɔ dɛmɛdɛmɛ na ka taa la jigin ni dimi ye. N'i taara kɛɲɛ dɔgɔtɔrɔmusonin gɛlɛn ma wala a bɛ den wolo nɛgɛ bi la. Awa Sanu bɛ kuma ten k'a ɲɛsin muso lajigi dɔgɔtɔrɔ dɔw ka fariya ma nɛnini kumakan jugu fɔ. Ren Traoré ye dumuni feerela ye k'o dɔgɔtɔrɔso deni dara. So yɛrɛ bɛ jigida a laalo a bɛ jigida o bɛ pere a kunna ni tɛ se an bɛ to o yɔrɔ la yen i yɛrɛ bɛ taa ni musokɔnɔma dɔw yɛrɛ massage femme yɛrɛ bɛ laalo a bɛ sunɔgɔra i bɛ taa kun yɛrɛ a b'a fɔ a ye taa sigi yan fɛ yen ba. Sali Sawadogo ye den filatigi ye a ka denmuso fɔlɔ bi ni sanji 9 kumako gwɛlɛya ani bolokɔrɔtako gwɛlɛya baara. A ka fɔtara ni fiɲɛ ni sababuya bɔra jigi waati ra. Ne taara ne ka accouchement gɛlɛyara a ko ne ka pousser moi je n'arrivais pas ko tɛ se ka ne dɛmɛ parce que ne sera ka ŋuna den yɛrɛ tun ka bon den tun 4 kilo 800 a kɛra to ye ne den digidigi fo k'a fankelen bɛɛ paralyse chambre d'éducation le kɛra hali sisan ni yɛrɛ ma den wolo ka ye ni nana a b'a tigi dɛmɛ le an jigi y'aw le o an tun se ka kɛli kɔnɔ an tɛ n'aw fɛ o. Maa baden lo sigini lo bini ni miiriya sugu ye bobo i n'a fɔ Inusa ni Kiyema. Ne ka terikɛ a ka muso o y'a jigi ka bana dɔ créer ka di muso ma ni muso bɛ tagamara en direct sen kelennen lo ka sɔrɔ jigi tuman lo a ye problème sɔrɔ. Muso lajigi sera belekuru ma wa
Joseph Somande kɔni fɛ bugɔri bɛɛ b'ara. Muso caman kun ka kuma fɔra ko dɔgɔtɔrɔso la o bɛ o tɔɔrɔ o bɛ o nɛnɛ o bɛ o bugɔ yɛrɛ tuma dɔw la ka fara kan mun le bira madame ale tɛ kɛ ale bɛ na yan tuguni wa. Wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ muso dɔgɔtɔrɔw ka teli ka fariya ten. Abubakar Sanu ye denfa dɔ ye. Kama muso caman yɛrɛ y'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna cɛ ko olu jigi o ka fisa muso k'o jigi ko ni cɛ yɛrɛ b'i jigi cɛ b'i nɛgɛ i ko bɛ sɔmi yɔrɔ min na i b'i yɛrɛ sɔrɔ ko tuma dɔ muso bɛ nɛni kɛ. Mun bɛ na ni juguya fasugu ye Joseph Somande b'a ka lɔnta fɔ an ye. N'o yɛrɛ bi fana cɛ o yɛrɛ t'a fɛ a bɛ wuli kelen kana baarakɛyɔrɔ kelen a muso man di n'o yɛrɛ ma deli ka cɛ furu ka ye o yɛrɛ fura o mɛ bɛn tɛ lu kɔnɔ a bɛ wuli lɔnbɛn ni kɛlɛ ye lu kɔnɔ kana baarakɛyɔrɔ kana ɲa kumu kasi ne na taara ko ordonnance a b'a fɔ non ko bi kɛrɛ tɛ yen. Nperu da bɛ bɔ muso lajigi dɔgɔtɔrɔsow ka jɛkulu la Bobo Julaso marara a bɛ baara kɛ do dɔgɔtɔrɔso denni na. An y'a sɔrɔ yi barajigi waati lo. Ale kɛwale ni kɔni tɛ kɛwale ɲuman ye. Mɔgɔkɔrɔba lo don la ne bɛ ɲɛ bɛ se ka ɲɛ k'a fɔ a ye a kɛ ten. Ma dɔ yɛrɛ muso yɛrɛ susite f'i b'a kunsigi bɛ caressé i b'a kɛ comme denɲɛni yɛrɛ le b'i ɲɛfɛ a tɛ se n'a mankunna don mais ale kɛwale ni a bɛ dabilara. Association burkinabé des sages-femmes bɛ yen ou bien o bɛ taa l'ordre des sages-femmes saisi. Kama sɔrɔ muso kɔnɔma dɔw tulo t'a mɛn ko ye o tɛ furakɛbaga ka ladirikan jati wa o kɔlɔlɔw ka ca Nperu da fɛ. Muso dɔw kɔni bɛ yen tɛ se ka rendez-vous ninnu respecter mais k'a fɔ sisan ko minnu bɛ filaburu u b'a kirikara ninnu bɛɛ don ɲɔgɔn na ka tugu fiyɛ o dɔ t'a la filaburu ninnu pouvoir min bɔra donc se ka na kunko wɛrɛ lase o ma. Bobo Julaso VOA Bambara tɔgɔra. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an b'a fɔ ɲɛna aw bɛ kan ka Malikura de lamɛn kabi Washington DC an bɛ studio 6nan kɔnɔna la an bɛ sɔrɔ nin wagatinin na an ka Facebook kan VOA Bambara an bɛ sɔrɔ fɛnɛ an ka site kan www.voabambara.com sisan an bɛ tɛmɛ ni duniya kibaruyaw ye. An b'a ɲɛsin Cap Vert jamana ma. Cap Vert ni ale ye gun ye mun bɛ u ka kɔgɔji Atlantique kɔnɔna la. Ale kɛra farafina jamana sabanan ye ni sumaya bana a yirala k'a fɔ jateminɛw kɔfɛ ko a tɛ sɔrɔ u ka jamana kɔnɔna la tuguni. Hakililajigila an b'a fɔ ɲɛna k'a fɔ sumaya bana kɔni ye mɔgɔ bayirika de bɔnɛ u ni na farafina gun kan ni jateminɛ kɛra duniya jamanaw ka kɛnɛya tɔnba fɛ jumadon. Cap Vert ni ale ye gun ye Île Maurice kɔfɛ san 1973 ani Algérie san 2019 ale kɛra farafina jamana sabanan ye OMS ni o ye duniya jamanaw ka kɛnɛya tɔnba ye ko mun sera ka sumaya bana kɔni kɛlɛ pewu ka bɔ a ka jamana gun kan. A ka ca ni jamana 40 ye minnu ye nin sɛbɛnfura sɔrɔ mun b'a danganiya k'a fɔ ko mun ye sosokisɛ ka bana dili mɔgɔ ma ko tigɛra ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la nin y'a san 3 ye ka tugu ɲɔgɔn kan. Ameriki jamana a y'i ban ma pewu alamisadon ko ale sen fosi tɛ u ka lakana kɛn yɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ ni a bɛ wele ko Bancroft ale ni farafina camancɛ jamana u ka kuma ɲɔgɔnna n'o ye République Centrafricaine ye wagati min na Bangui ni ale ni Wagner bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kabi san 2018 ko ale bɛ fɛ ka a ka baarakɛɲɔgɔn ko ka o si caya. Ɲininkali dɔ jaabitɔ la Bancroft ka laselikɛbaga sɔnna ma k'a fɔ ko décembre kalo laban na ko u kumana ni jamana ɲɛmɔgɔ Faustin Archange Touadéra ko nka u ka kulu ko Ameriki jamana data a la. Faransi fasiri sɛbɛn Le Monde y'a yira k'a fɔ ko Washington tun y'a ɲini Bangui fɛ san 2022 o wagati la lakana bɛnkan dɔ ko yaasa o fɛnɛ ka se ka u mabɔ Wagner la nka Washington walima Bangui kima ni kuma in sɛbɛntiya k'a fɔ ni tiɲɛ don walima ni galon don. Faransi jamana la Stéphane Séjourné ni ale ye Emmanuel Macron ka bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛmɔgɔ ye ale sugandira ka kɛ u ka jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri ye ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Gabriel Attal bolo ni ale fana ye a fanga ka bon kosɛbɛ u ka bɛrɛbɛrɛtɔn in kɔnɔ ani ka sɔrɔ ka kinibolo minisiri mɔgɔ 2 k'o fara a yɛrɛ kan mɔgɔ mun ni siga kelen don k'a fɔ ko a bɛ sɔn ka kɛ u ka tɔgɔw ɲɛmɔgɔ ye farajalaka kalafili min bɛna kɛ Stéphane Séjourné ni ale ye jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛfɛmɔgɔ ye kɔni gɛrɛsɛgɛ kɛra jamana ka kɛnɛma kow ɲɛnabɔ minisiriso ye mun bɛna bila Catherine Colonna ale nɔ na ni u y'a yira k'a fɔ ko ale mankan ma bonya kosɛbɛ politiki sira kan. Gabriel Attal
a bɛ Stéphane Séjourne dɔn ka da kan ni cɛ fila tun bɛ ɲɔgɔn bolo cɛ ni musoya la wagati dɔ la. An balimaw hali bi an b'a fɔ ɲɛna an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye aw tulo bɛ Modibo Danbele kumakan na kabi Washington DC. Malikura a bɛ sɔrɔ 102 FM kan ni bɛ Bamako. An bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye hali bi an bɛ taa Yemen mara la. Ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Ameriki ani Angleterre jamana ye ta wuli u ka Houthi mɔgɔ murutilenw la kabini ni jɛkulu ye a daminɛ ka dankari jikan tagamaw ko la kɔgɔji bilenman kan. U ka kuma ko nin ye yasa u bɛ se ka dɛmɛ ladon Palestinikaw ma Gaza ni Israel ni Hamas ka ni mankan o kosɔn. Mohamed Touré a ko bɛ di. Amerik jamanakuntigi Joe Biden ye lasomini kɛ a ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ jumadon ko ale tɛ sigasiga kɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ ni a mago bɛ a la. Joe Biden y'a jira ko ni bɛnkan minnu laɲininen don olu ye cikan ye min tɛ sigasiga n'o ye ko Amerik n'a ka jɛɲɔgɔnw tɛna bingani muɲu an ka baarakɛlaw kan wa u tɛna a to juguw ka tɔn ka kurunbɔkari hɔrɔnya bila farati la fana. Angleterre jamana lakana minisiriso y'a jira a ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko tamasiyɛn fɔlɔ b'a jira ko Hutiw ka se ka kɔgɔji jago bila farati la o kɛra sababu ye ka nɔbila u la. Amerik jamana lakanani minisiri n'o ye Lloyd Austin ye y'a jira a ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko nin bingani ninnu ɲɛsilen bɛ Hutiw ka sɔrasi sekow ma i n'a fɔ dakawana machine pankuru n'o ye drone gɛlɛdenw n'olu ye ballistic o ni cruise missile ye kɔlɔsili minɛnw ani kɔgɔjida fɛn yelenw n'o ye radarw ye. Huti sɔrasiw ka kumalasela dɔ ye laseli kɛ ko gɛlɛden 73 kɛra a ka kɛlɛcɛ 5 faga. Mɔgɔ 6 wɛrɛ jogina o bingani ninnu tɛna ta ni ɲangili walima tajuru sara ye wa kulu nin bɛna ta fɛ ka bingani kɛ kurun kan minnu bɛ taa Israel a ko ten. Hutiw minnu bɛ Yemen jamana fan bɛɛ mara olu bɛ ka diɲɛ jago tiɲɛ u kɛtɔ ka bingani kɛ kurun kan minnu bɛ tɛmɛ Bab el Mandeb kɔgɔjida la kɔgɔji bilen o saliyan fɛ. U ko min ye jaabi ye kɛlɛ min bɛ ka kɛ Israel fɛ Gaza. U ye fɔ kana se bi ma bingani 27 kɛ jagokɛlaw ka kurunbɔkari siraw kan kɔgɔji bilen kɔnɔ kabini Novembre kalo o tile 19 na. Rusi jamana ta fan fɛ a ka kumalasela sababu fɛ y'a jira jumadon ko a y'a ɲini ka duniya lakanatɔnba ka lajɛ kɔrɔtɔlen dɔ kɛ. Kremlin y'o tilebin jamanaw ka bɛnkan jalaki k'a fɔ ko u tɛ sariya kɔnɔ ka kɛɲɛ n'a ye diɲɛ sariyaw kɔnɔ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Shin jamana ye kangari da jumadon ko Taiwan ka kanabilali hakilila ko a bɛ mɔɲɔmɔɲɔ tile kelen yanni nin gunkan jamana ye ka u ka jamana ɲɛmɔgɔya o kalafili kɛ ni Shin bɛ u ka yɔrɔ ye i n'a fɔ a bɛ Shin jamana fɛ. Kajatu Tarawele ale y'an bilasira a koɲa la. Kajatu Chinois jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛbolo n'a bɛ wele ko Armée populaire de libération de Chine nanzarakan na bɛ kɔlɔsili bilala waati bɛɛ lajɛlen na walasa ka fɛɛrɛ gɛlɛnw tigɛ ka Taiwan ka yɛrɛma hɔrɔnyaw hakilinaw tiɲɛ. Zhang Qiangang lakana minisiriso ka kumalatɛmɛla ka laselila kunnafoni siraw fɛ. A ye démocratie ɲɛta parti kuluba ni jalaki fanga bɛ minnu bolola nin waati na Taiwan jamana kan k'u bɛ ka jamana nin bila fitinɛjugu kunbɔli siraw kan ne maramafɛnjugu baw sanni ye l'Amérique fɛ. Taiwan ye jamana ye ne a jamanadenw jate bɛɛ mɔgɔ miliyɔn 23 la n'a a tanunen don kosɛbɛ ni a ka bɛjɛ fanga baara kɛcogoya ɲumanw ye Asie gun kan kilo 180 bɛ min ni Chine communiste jamana ni ɲɔgɔn cɛla la min bɛ ka a jate a ka marayɔrɔ dɔw ye n'a a ka kan ka fara a ka jamana marabolo dɔw kan hali ni u b'a kɛ ni fanga di. Sibiridon kalataw kɔlɔsilen don kosɛbɛ Pekin, Washington ani sugubaw fɛ. Taiwan ye duniya kɔnɔ magoɲɛfɛnw baaraliw n'a a bilali sen kan jamana fɔlɔba ye wa jatelen don fɛnɛ duniya sɔrɔ sira yakubali kɛla warabaw fɛ. Pekin ye dɔgɔkun in bɛɛ kɛ ka diplomatique tintiliw jagoyaliw bila Taiwan kan. Alamisa donna Chinois ballon 5 ye Chine ani Taiwan dancɛw sago Taiwan ka lakana minisiriso ka fɔ la. U ye a fara kan k'a fɔ ko u ye kɛlɛkɛ pankuru 10 ani sisikurunba 6 fɛnɛ jatew minɛ a dancɛ la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan
VOA Tabale ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na, farafina, ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Bani Serela ye laseli kɛ jumadon ko ale ka laɲini tɛ ka Palestinikaw minnu bɛ Gaza si la tunu a ka yɛrɛ lafasali jalakili minnu tara ka sin a ma. A ko nin ye kuma bayɛlɛmalen ye yasa ko ka taga n'ale ye duniya ka kiribulonba kan. Mohamed Touré an bɔ kunpala a koɲa in kan. Farafina woroduguyanfan ye kalo tɛmɛnenw minɛ joona diɲɛ kiritikosoba n'o ye ASCJ ye min sigilen bɛ La Haye la k'a jira ko Israel bɛ ka duniya keleyantɔn Nations Unies ka bɛnkan sɛbɛn tiɲɛ min bolonɔ bilala san 1948 la n'o ye masiba n'a bɛ wele ko Holocaust kɔfɛ. Pretoria b'a fɛ kiritigɛlaw ka yamaruya di Israel ma o yɔrɔnin bɛɛ sɔrɔdasi wulikajɔ min daminɛna Gaza o dabila Hamas ka bingani kɔfɛ min ma deli ka kɛ Israel dugukolo kan Octobre kalo o tile 7nan min ye mɔgɔ 1440 ɲɔgɔnna faga ka kɛ ni jatebɔ ye min kɛra AFP fɛ ka da Israel ka jateminɛw kan. O bɔnɛ waleɲuman dɔn na Israel ye layidu ta ko a bɛna Hamas halaki fangala Gaza ka bingani daminɛ ni Palestine mara nin na min ye mɔgɔ 23,469 faga. U fanba ye muso, funankɛninw ani denmisɛnninw ye ka kɛɲɛ ni Hamas ka kɛnɛya ko minisiriso ka kunnafoni labanw ye. Nga ka kɛɲɛ ni Tal Becker, Lahudiya jamanaw ka lafasalibaga dɔw Pretoria a ka ca la a ye tiɲɛ ni sariya jatiɲɛnenw dɔ jira kiritigɛso la pewu o kɛlɛ nin kan. Komi nin ye kɔrɔtɔko ye duniya kiritigɛsoba bɛ ka kiritigɛ kɛ dɔgɔkun damadɔ kɔnɔ. A ka latigɛ ye laban ye wa sariya siratigɛ la an ka fanga t'a la k'u waleya. Fan wɛrɛ fɛ kiritigɛso tɛna kiritigɛ fɔlɔ kɛ ko ni nafa kan ni Israel bɛ ka mɔgɔ faga kɛ tiɲɛ na nga a bɛna kɛ ɲiningali dɔrɔn de kan n'o ye ko Gaza maradenw ka jɔsɔriya jɔnjɔn bɛ bagabagali la sisan. Farafina woroduguyanfan o kiritigɛla ministri Ronald Lamola y'a fɔ kiritigɛlaw ye jumadon ko Israel ye dancɛ tigɛ wa a bɛ bɛnkan nin tiɲɛ hali Hamas ka bingani juguya jɔ tɛ se ka jɔ di. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara kan do ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kuma na an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Ni kibaruya ninnu kɔfɛ an b'an ɲɛsin sisan ka taga Côte d'Ivoire ni farafina jamana kɛlen don k'a ka senantolantan janjo 34nan ni ale bɛ daminɛ sini. A kibaruya labanw ani a koɲa labanw olu bɛ cogoya di. Siaka Tarawele an bɛ kɛnɛ d'i ma. Siaka. Farafina senantolantan ɲɔgɔn kunbɛba sini sibiri don janvier kalo tile 13 san 2024 na Côte d'Ivoire kaw fɛ Coupe d'Afrique des Nations CAN ko don n'a daminɛna sini sibiri a bɛ to sen na fo février kalo nata tile 11 san 2024 na farafina jamana 24 na minnu bɛ na u ni yɔrɔ ta a kɛnɛ kan Gambie sen bɛ olu la. Kuna sini araba janvier kalo tile 10 san 2024 Gambie senantolantanaw tatɔ CAN kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ u ka pankuru tun bɛna ɲini ka bin bawo pankuru in tiɲɛna ka to sanfɛ nka sanga 9 kɔfɛ sangolo la pankuru in sera ka jigin Banjul n'o ye Gambie faba ye. Nama Jara VOA lasigiden Dakar Senegal kaw fɛ bɛ ɲɛfɔli k'an ye. nani farafina CAN tolantan Côte d'Ivoire jamana na a daminɛna ni gɛlɛya ni siran ye Gambie tolantannaw kan bawo arabadon Gambie tolantannaw ka pankuru min tun bɛ ɲini ka bi n'a kisira pankuru bolibagaw n'a kɔlɔsilikɛlaw ka lasɔmini kosɔn jɔnna sankolo la
o tun ye Gambi jamanadenw lasiran kosɛbɛ. Pankuru kelen ka sanga 9 kɛ sankolo la a seginen kɔfɛ ka jigi Banjul Gambi faba la o taara ni tolantanna nunu ye dunanjigiso dɔ kɔnɔ. Gambi tolantan jɛkulu n'o ye Fédération Gambienne de Football ye y'a fɔ cogo min na sɛbɛn kɔnɔ kunnafonidisow la. A jirala ko tolantannaw caman tun ɲɛnamina bawo u tun dɛsɛra ka fiɲɛ sɔrɔ pankuru in kɔnɔ. Nga mɔgɔ si ma jogi dɔ ma bana fana. Mɔgɔ caman tun siranna Gambi bawo a ye dɔw hakili jigi min kɛra Zambi tolantannaw la san 1993 la 1993 n'u ka pankuru binna ni mɔgɔ si ni ma kisi a kɔnɔ. Gambi tolantannaw labana ka pankuru wɛrɛ ta kunu alamisa ka taa Yamoussoukro Côte d'Ivoire kan tolantan siɲɛ 34 kɛnɛ kan. Tɛnɛ nata u ni Senegali jamana bɛ bɛn nege kaɲa 14 waati la. Nga yanni pankuru in tiɲɛni ko in ka kɛ musaka minnu fana bɛ wele primu o saraliko mankan tun bɛ Gambi tolantannaw ni marabagaw cɛ u tun y'u ban ka degeliw yɛrɛ kɛ. A laban primu ninnu sarala n'a nafolo hakɛ ye dalasi wari miliyɔn 38 ye a bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 338 kɔ ma. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Mali jamana sɛmɛ farafina jamana mɔgɔ de nani na minnu bɛna ye farafina sirantoronta ɲɔgɔn kunbɛba kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen. Mali ka boko fɔlɔ a kɛnɛba kan tarata nata don janvier kalo tile 16 san 2024 Afrique du Sud ɲɛkɔrɔ. Mali ka poule ye poule E de ye a dagayɔrɔ ye Korogo dugu de ye. Yani Mali sirantorontanw ka Côte d'Ivoire sira ta u ye wele kan lase malidenw ma. Amadou Aïdara n'a bɛ wele Dudu Mali sirantorontanna. Même mun fɔ public ye u ka bɔ kana supporter surtout an bɛ an kɛrɛfɛ jamana de la n'u bɛ se ka bɔ kosɛbɛ ka na supporter u bɛ ɲa u bɛ motivation di u b'a jira ko an ka jamanadenw yɛrɛ jigi dalen don an kan hali bi u ka bɔ u bɛ bɔ kuma bɛɛ an ye kan fɛn fɛn kɛ u bɛ bɔ Cameroun u kun ka ca comme Zen na mɔgɔ caman bɛ se ka accès sɔrɔ n'u bɛ se ka bɔ ka na supporter k'an dɛmɛ ka force d'a ma o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Seku Koyita Mali sirantorontanna ka taa kan na match tɔw bɛɛ ka nɔgɔya an ka se ka victoire kɛ pour que ka se ka maliyɛn tɔw la nisɔndiya an bɛ public fɛnɛ fo u ka bɔ même si c'est Ivoire donc u ka bɔ u k'an soutenir n'Ala sɔnna an mago b'u ka soutien na. Kumakan ninnu taara Mali ni Guinée Bissau ka badenya sirantoronta ɲɔgɔndan sen fɛ sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 6 san 2024 Bamako yan a badenya sirantoronta ɲɔgɔndan kɛnɛ kan Mali ye se sɔrɔ Guinée Bissau kan Mali celu 6 Guinée Bissau celu 2 ka foli lase radioso Albayan baarakɛlaw ma Côte d'Ivoire jamana kan radioso Albayan ye VOA baarakɛ ɲɔgɔn ye kani hukumu kɔnɔ a kan bɛ kɛnɛ wɛrɛ kan min bɛ kan kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw ko fɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An b'a fɔ an balimaw ani yantuma ni sibiridon an bɛna kuma jamana kɔnɔna mɔgɔw minnu bɔra u ka sigiyɔrɔw la jamanadenw n'o ye kɔnɔna mɔgɔw ye minnu y'u sigiyɔrɔ bila kɛlɛw kama olu ka hadamadenya ko bɛ jɔrɔ la hali bi aw hakilila ye mun ye nin ko nin na mun de kan ka kɛ aw fɛla ye jumɛn a ko la ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka nin sibiri janvier kalo tile 13 jamukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa nin balimaw nin jamukan nin a kana fɔ kɔ dɛ. Les terres et nous la Bible, disait Jomo Kenyatta. Ben on the track. Silameluko, Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko, Masaba Matika duonye. Moribasimo, Mangala Alabasagula. An balimaw ni de bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na mun labɛnna Cheick Ciro fɛ kuma galama o tun bɛ Modibo Danbele bolo an bɛ k'an bɛn da ɲɔgɔn ye tɛnɛndon ni Ala sɔnna ma aw ni ce aw bon weekend Allahu Jabaru Allah subhanahu wa ta'ala ko kale ka deli aramane arahim kanga le ɲini delili ko Ala y'an jigin ko Ala b'a sago la an y'an bolo jigi Ala k'u yɛrɛ dɛmɛ ale fɛnɛ b'i dɛmɛ ale ka dɛmɛ bɛ tɛmɛ yɛrɛ dɛmɛ kɔfɛ an ko an tɛ baara kɛ ka sigi ka Ala filɛ walima morikɛ ni sumakɛ b'a bɛɛ kɛ solliciter un concert de Dieu pour avoir la main de Dieu le paradis c'est pas ça que son Dieu suffira pour la main de Dieu